Sinantolanta bunagun kan sɔɔni ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la stade du 26 mars la Bamako Mali forobaton cɛ kɔrɔbalenw bɛɛ Guinée-Bissau taw bisimila. Sinantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc barifamani 5 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile sabanan hukumu kɔnɔ. Mali forobaton degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit y'a yira k'ale bɛ se de ɲinina n'o ye kuru 3 ye so ka kɔn tile 4 ɲɔgɔndan ɲɛ min bɛ tan tarata nata Bissau Guinée-Bissau kaw fɛ ni Guinée-Bissau bɛna Mali bisimila a yɛrɛ ka jamana kan. Wakilina kelen do Mali Sinantolantanaw bolo ka se ɲini Bamako yan. Yves Bissouma Mali jalatigi ka fɔla ale n'a tɔɲɔgɔnw bɛ lakala ɲuman na ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ. Nous sommes très conscients de la situation. An b'a dɔn baara min b'a ɲɛ o de la ɲɔgɔndan sen fɛ ka miiriya ɲuman ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ma. An ka to ɲɔgɔn bolo ka se sɔrɔ ka nisɔndiya di Malidenw ma. Nafaba de b'a la n'an ye se sɔrɔ. Sinantolantanaw y'a faamuya. An ye terimaw de ye, kapitɛni jala ye tɔgɔ dɔrɔn de ye. Bɛɛ bɛ se ka kɛ kapitɛni ye i ka cogoya la. Ne ka faamu na ne ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. An bɛna taa dɔɔni dɔɔni a tɛna nɔgɔya. An bɛ tugu an ka sira kɔ. Ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. Inch'Allah ça va aller. Le plus important aujourd'hui c'est d'être le plus min ka ɲi bi o de ye an ka sɔn an yɛrɛ ye. Ni nana forobaton na i b'a dɔn min bɛ yen. An bɛ k'an labɛn kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɲɔgɔndan bɛna tiɲɛ don. An bɛ ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa ka se sɔrɔ ɲɔgɔndan in na. Yves Bissouma ko tɛ forobaton ko don. La performance de Bissouma mais sur toute l'équipe c'est très important. Min ye Guinée-Bissau ye fɛnba tɛ ne bolo a kan. N kɔni b'a dɔn ko équipe b'a don. N bɛ segin a kan tuguni. An bɛna ɲɛsin anw yɛrɛw de ma. An bɛ se sɔrɔ cogo di? Ne hakili la o kelen don aw kunnafonidilaw fan fɛ ka ɲɛsin Mali forobaton ma. Hakilina jiginna Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye CAN éliminatoire hukumu kɔnɔ tile 2 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique bolo kuru 4 farankan 1. Jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 4 farankan 1. Jɔyɔrɔ sabanan bɛ Guinée-Bissau bolo kuru 3. Jɔyɔrɔ 4nan laban o bɛ Eswatini bolo kanankolo. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traoré kala seli don.